monante denmisɛnninya kɔrɔ ni vlog in su ni ne dontɔla ye Bamakɔ ka taga surprise kɛ n ka star la ka taa building lajɛ denmisɛnninya kɔnɔna la n'a fɔra ko ne ka sari dagabana so jɔ diɲɛ kɔnɔ ko ne ma t'o lajɛ ne jɔn de bɛ segin kɔ ne tɛ ni an tatɔla ye ni n donnen Mali la awɔ ni an selen pelu san yɔrɔ la an ye choix kɛ ne ko ne ka sari ne ka sari ye couleur rose n ko affection bɛ ne ka sari la trop Allah ko ne ka jelimuso ye affection jelimuso de ye awɔ a bɛ affection de d'an ma ni anw tatɔla ye telema na ne teri dɔ nɔfɛ ni an tatɔla n teri nɔfɛ ne ni n kɔrɔmuso mondial mama dogoli mama ni an ye mobili kɔrɔ an tagatɔla ye ko den ka di ne sa awɔ ni an selen mamu ka kare la an jigila ne ni n ka peluche mondiali nin tɛ ne dɔ building da la nin tɛ building kɛ ya ni n tɛ ka jelimuso bɔ esi ne b'a fɔ ayi ne sere dara ne bɛ ka n ka samara bɔ prince bara seeru a diya ko prince ala kama ɲa ma fɔlɔ a ma s'a tigi bolo fɔlɔ prince sabali jeliba b'a de jeli maga ni ne ni ka sare ka kale kɛ ɲɔgɔn na diɲɛ kɔnɔ ne donna ne sigilen filɛ ne ka snap ne ni teriw ni n ka staffu denmisɛnninya la ni diyara ne ka sare ye de a tɛ l'affection jeli tellement ne ka fanu mara ko kado ani malio et chercher. Merci beaucoup. Merci, c'est douché, ça me va trop au cœur. Merci beaucoup. Non, mais tout. Merci. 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 Merci beaucoup. Très contente. Presque. Ne venez blâmer, ne me trois chi. Ne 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 deux. Ah, au carré. Et ne deux. Ne fera la gamme. Au carré. Et toi, Chine. C'est bon. Tu es gentil. Ma vie. Fouille la sa jamie de 15 ans. Il fait du nuani. Dimana toro sa jai bora. Jai fle. Jai la ko do tan parama de jel bora. Ledu de beni jel bora ko. Parama ko ba. Ma ba. E demande fle sa. Desane. La gare do. E kele be go do aja kura kura ni. Awa pasane na na ela de ko. Cheno. Ela abs. Jeli magande ni jeli baba de. E yeli jaranesa. Trop. Ne rebe tele. Do mo ne do. Ne do.